Mali kunnafoni jabaran na jabao ni nisɔndiyalen do bi kosɛbɛ ka bi kunnafoni ni ka o lase aw ma ka kɛ ni waati kunguruni sɛgɛnnafiɲɛbɔ ye bi an bɛ ala tanu kosɛbɛ aw minnu ye weleliw kɛ ka ɲininkaliw kɛ an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka hakili ɲumanya o la ka tila ka foli ta ni ka lase Rebeka Danbele ma ale min ye ne nɔ labila ni waati kungurunin o kɔnɔna la an b'a fɔ danti foli min na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye marisi kalo tile 7 ye san 2021 kunnafoni min na bɛ sigi k'a makɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabarani sanfɛ o waatu selen de a y'o bisimila. Kunnafoni daminɛla bi juma tɛmɛnen n'o bɛnna marisi kalo tile 4 ma san 2022 karɔgɛrɛn diinɛ tigilamaw olu ye bingani wale ni ka o ta k'anw ka finitigilakaw olu sɛgɛrɛ o dagayɔrɔ la ni o bɛ mɔndurukaw olu fɛ yen nɔ mɔnduru ale bɛ duwanza o lamini na ni dugu kofɔlen bɛ an ka jamana cɛmancɛ yan fan fɛ a kɛra sababu ye ni ka an ka finitigilaka maa 27 ka olu bɔnɛ u ni na an ka finitigilakaw ye karɔgɛrɛn diinɛ tigilama maa 70 ni ka dankari olu kɔnɔna ni kunnafoniya in dira an ka finitigilakaw ka ɲɛmaso o fɛ a kɔnɔna la sa an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma n'o ye kolonɛli Asimi Goyita ye ale kɔni an ka jamana ni ka a bila tile 3 dusuma kasa la. An bɛ taa Kayikaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ nin wagati in na balo ale kɔni sɔngɔ gɛlɛyalen bɛ kosɛbɛ an ka jamana o kɔnɔna la Kayikaw olu y'a yira k'a fɔ ko kaba bɔrɔ kilo 100 o kɔni bɛ ka feere olu ka dugu o kɔnɔna la sefa wari 5000 ka kɛ ni salon sa a tun bɛ feere sefa wari 3500 fɛn min ye ɲɔ bɔrɔ ye sa o bɛ ka feere sefa wari 6000 salon ale tun bɛ feere sefa wari 4200 de la jagokɛlaw olu y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye ko balo kɔni gɛlɛyara ɲinan san kɔnɔ k'a sababu kɛra samiya o kɔni ma ɲa kosɛbɛ. An bɛ taa ɲɔnɔnkaw olu fɛ yen nɔ ɲɔnɔ dugulamaw olu kɔni bɔra ni ka u ka nisɔngoya ka o yira sibirido marisi kalo tile 5 san 2022 bɔkun ye fɛn min ye sa o de ye k'a yira k'a fɔ u jɛɲɔgɔn dɔw olu bɛ Segu kasobon o kɔnɔna la u ka laɲini ye fɛn min ye o de ye ka se ka olu labila. Sibirido marisi kalo tile 5 san 2022 an ka sigida fɔlɔ n'o ye Shigurɔnikaw olu ka yɔrɔ ye sa a maaw olu kɔni bɔra ka u ka nisɔngoya ni ka o yira ka sababuya kɛ u ni ba polisilakaw olu kɔni karila ɲɔgɔn na n'o ye 17e arrondissement maaw ye u ka fɔla sa ko u kɔni bolila bolimafɛn sen 4 de nɔfɛ a kɛra sababu ye sa ni an ka ba polisilakaw ka bolimafɛn kɔni ye denmisɛn dɔ ni ka ale tan k'a bɔnɛ a ni na o kɔni o digira Shigurɔni sigida maaw la kosɛbɛ u y'u ka nisɔngoya ni ka o yira u y'a yira ni fɛn min sa o de ye ka an ka ba polisilakaw ka bolimafɛn 2 ni ka tasuma don a la k'a jeni. Tile 2 kɔfɛ bingani wale min ni a tara k'an ka finitigilakaw olu sɛgɛrɛ mɔndurukaw olu fɛ yen nɔ kunu karido mɔnduru dugulamaw olu kɔni bɔra ni ka u ka nisɔngoya ka o yira ka tila k'a yira ka fɔ tuguni ko u kɔni ka dɛmɛ bɛ an ka finitigilakaw olu ma ka tila k'a yira tuguni fana ka fɔ ko nin karɔgɛrɛn diinɛ tigilamaw ye bingani wale min ta ni ka an ka finitigilakaw olu sɛgɛrɛ ko nin waleya cɛjugu in kɔni olu bɛ a kɔ. Irusikaw ma ba 50 olu de bɔra ni ka u ka nisɔngoya ka o yira ka sɔrɔ yamarali tɛ u bolo ka bɔ ka nisɔngoya o yira u y'a yira k'a fɔ ko bingani wale min n'a bɛ ka taga Ukrainikaw olu sɛgɛrɛ u ka finitigilakaw ta fan fɛ sa olu kɔni fɛla ko tɛ o ye a kɔnɔna la sa u ka finitigilakaw kɔni ye ni maa ninnu ni ka u minɛ ka taa u datugu karido marisi kalo tile 6 san 2022 dugu 69 o kɔnɔna la ni kunnafoni yɛrɛ dira ONG OVD Info maaw olu fɛ. Kunnafoni datugula an bɛ taa Faransikaw ka jamana o kɔnɔna la Faransi olu kɔni bɛ ka u ka jamana ɲɛmaa kalafili baaraw ni ka olu labɛn jamana ɲɛmaa kalafili min yɛrɛ ni Emmanuel Macron ale y'a yira k'a fɔ k'a bɛna i kanbɔ kokura jamana ɲɛmaa kalafili o nɔfɛ nka ka kɛɲɛ ni Ukraine ka nin gɛlɛya ye sa a kɔni tɛna se kɛ ni ka a baaraw olu kɛ a ye a nɔ labila ni maa ye sa o de ye wasaden dɔ ye wasaden min yɛrɛ ni ale bɛ fanga sinamatɔ maaw olu fɛ n'ale tɔgɔ ye ko Christophe Castaner ni ale yɛrɛ ye jamana ɲɛmaa masurunyama ye ale de kɔni bɛna a dɛmɛ ni ka a baaraw ni ka olu sigi sen kan.
Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni kunnafoni tun bɛ an bolokɔrɔ bi tɛnɛndonya na ni k'a da aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan aw ni ce aw ka lajɛli ko ɲuman an bɛ dugawu de kɛ sa gɛlɛya min ni a bɛ rusikaw ka jamana kɔnɔna la ka taa se Ukraine olu ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ dugawu de kɛ ala ka jisuma ni ka o k'a fura an ka fintigilaka minnu ni olu bɔnɛna u ni na mɔndorokaw olu fɛ yen nɔ maa minnu fana ni olu joginna an bɛ dugawu kɛ maa minnu tanyana ala ka barabara dali nɔgɔya u ye maa minnu ni olu joginna sa an bɛ dugawu de kɛ ala ka kɛnɛya ɲuman ni ka o di olu ma maa minnu fana bɛ yen nɔ sa ni olu tunnen don ni wagati in na an bɛ masaramani kelen deli ala ka u ɲuman segin ka na u faso o kɔnɔna la ka tasibila kɛ ka taa banbagatɔ bɛɛ lajɛlen somɔgɔw olu yɔrɔ la aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan